ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi araba mɛ kalo tile 20 san 2026 an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ Mali lasigidenso min bɛ Faransi jamana kɔnɔna la u ye cikan bɔ ka ɲɛsin Faransikaw ka kunnafoni gafe la kura ma k'u ye fasiri dɔ kɛ fasiri minnu ye galon caman ta k'a d'an ka jamana na ani o m'u ka kunnafoni di baara kɛ kunnafonilaw fara bɛɛ bamanciya waleɲuman kɛlɛ tigilamaaw kan ka se ka u dɛmɛ kunnafoni kɛlɛ kɔnɔna la ka juguyakanw fɔ ka ɲɛsin cɛn ka fɔ ka jamanaw ani an ka jamana ma Kassim Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko la an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔna la kunungo ka jugu caman ka olu ka u daji marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa ni an ye Kayi ni Bafula bɛ kaw fɛ nɔ bagi kimɛli labɛnni kama u bɛ ka cours kɛ kalandenw kun yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ kologiriya ka se ka kalan baaraw ka olu kunbɛn cogo min na sankaw y'a yɛrɛ k'a fɔ fo ka taa se mɛnaka ma ko waati dɔw bɛ yen nɔ moto sugu dɔ olu kana boli Togokaw ye galonmayira kɛ ko maa dɔw tun bɛ ka ŋununukan boli ko wara de donna Togo faaba lome kɔnɔna la ko kɔrɔfɔ tɛ tiɲɛ ye ko maaw ka basigi sɔrɔ nin waati in na ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kura ka lase aw ma i n'a fɔ n kun ɲɛkulo la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ Faransi ni Mali cɛla politiki ko bunakun kan a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ bawo ka sanga ni politikimaw olu ka koɲɛniw ka juguyakaw ye kunnafonidilaw de fara n bɛ kow kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kunnafonilamu ni tɛgɛ wɛrɛ bɛ u kɔrɔ ka se ka juguyakanw ka ani galon ta k'o da anw ka jamana kan o sira de la kunnafonidilaw ka Faransikaw ka kunnafoni gafe min bɛ ni o ye lakura ye ale ka fasiri dɔ senfɛ ni a bɛ kuma an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ a bɛ kuma o lahalaw kan ka sɔrɔ u t'a ɲɛdɔn u ye galomayira dama ta ka o fɔ o siratigɛ de la lasigidenso min bɛ Faransi jamana kɔnɔ Mali jamana tɔgɔ la olu ma sigi ka nin ko in lajɛ o nɔgɛn kan u ye cikan bɔ ka sanga ni bi mɛn kalo tile 20 ye ka yɛrɛ k'a fɔ Faransi kunnafoni sira in na k'u ye fasiri mun kɛ mɛ kalo tile 18 fasiri mun na n'u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Tuaregu ko olu bɛ ka Azawa di ko ka segin ka o minɛ Mali jamana kɔrɔn fan fɛ i n'a fɔ ko Azawa de ye yɔrɔ mun ni a bɛ Mali kɔnɔ o siratigɛ de la lasigidenso amasare yɛrɛ k'a fɔ o ye kɔrɔfɔ mun fɔ ko Azawad o tɛ Mali fan si fɛ bawo o ye farafaralikɛlaw de ka kumaw ye maa fɛn fɛn mana an ka jamana farafaralikɛlaw ka kumaw ta k'u lapasa an bɛ o tigi fɛnɛ bila kunnafoni ko ani fo ka taa se farafarali o maaw cɛma o siratigɛ de la lasigidenso yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ a ɲini kunnafoni gafe ni kunnafoni sira in fɛ u ye wale mun kɛ kunnafoniko la o de ye u ye fan kelen ta kunnafoni di baaraw ni o ye a sariyaw ye o ma o fan foyi de labato o bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ k'a ɲini ka Tuaregiw ni o ye kɔrɔnfɛ sɛw ye ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ farafaralikɛlaw de ye amasare yɛrɛ k'a fɔ farafaralikɛla minnu bɛ yen nɔ n'u b'u tɔgɔ wele ko fila ko o bɛɛ lajɛlen Tuaregi bɛɛ tɛ a kɔnɔna la Tuaregi caman de bɛ bi minnu bɛ olu contre la u ka nin farafarali ani u bɛ ka laɲini k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana tilani mun kɛ an ka jamana kɔnɔ burudɛmɛ camanba de bɛ yen olu ma sɔn farali ma wa olu kɛn bɛ ka samara don ka jamana lapasa u bɛ ka baaraw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa Mali ka kɛlɛ bɛ se ka sabatiya ko ni kunnafoni gafe nana ka nin kuma in fɔ ni ka Tuaregi bɛɛ lajɛlen kɛ murutili kɛlɛ tigilamaw ye maa ŋaniya jugu ye ni o ye rebelle maa min bɛ fɛ ka na ni farafarali ye ko ka o kɔrɔfɔw galontigiya k'u b'a ɲini kunnafoni siraw fɛ n'o ma ɲɛ k'u bɛ kunnafoni kɛ u ka a ta a sun kɔrɔ ani kibaruya kɔnɔ u kana dan fankelen ma k'u ka kunnafoni fɛnɛ sira fɛ u ye kuma di farafaralikɛlaw ma maa minnu bɛ fɛ ka an ka jamana fara olu ka se ka kuma u ka kunnafoni gafe in na ko o fana ye wale mun ni o bɛ tali kɛ ka se ka maa ninnu dɛmɛ ni o ye farafaralikɛlaw ye u ka baara kɔnɔna la kunnafoni gafe in kɔnɔna la an ka lasigidenso yɛrɛ k'a fɔ Mali fintigilakaw bɛ wulikajɔ mun na an ka cɛfini tabaw bɛ ka san sɔrɔli mun kɛ terrain kan bi o ma u da lamaga o kan ka sɔrɔ Kidal
fo ka taa se Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sebaya ye an ka cɛfini tabaw de ta ye u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka jugu kɛlɛ a bɛ ka jaabi minnu bɔ bɛɛ ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw u bɛ ka yɛlɛ sanna wa u bɛ ka se sɔrɔ juguw kan k'u b'a ɲini kunnafoli gafe in fɛ u k'u ka baaraw kɛ ni kunnafoli sariyaw ye u kana na ni farafaraliw walima ni kumaw ye kuma mun n'a bɛ farafaralikɛlaw ka o kɔkɔrɔma don halisa an bɛ to kunnafoliko o kibaruya kɔnɔna la bamacawale kɛlɛ mun bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni an ka jamana ɲɛmaw wulilen bɛ finitigilakaw ka wulikajɔw kologiriya yaasa ka se ka juguw kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔna la kunnafolidila minnu dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ olu de bɛ bibi na ka dɛmɛ don bamacawale juguya kɛlɛtigilamaw ma n'u ka kunnafoli ye bawo u bɛ kunnafoli mun cari a bɛ taa an ka jamana juguya la ani an ka jamana u bɛ nkalon de ta ka da anw kan wa a kunnafoli ninnu bɛ kɛ sababu ye ka bamacawale ani ka maaw ka siransiranni ni maaw hakili wasu ka dɔ de fara o walew kan Kasim Tarawele ye sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ dɔ kɛ a ko kan Kebamte fan fɛ ka jɛngo lajɛ. Fɔlɔ bamananw tun b'a fɔ ko masakɛ ka fanga tɛ sinsin ni jelidenw t'i bolo. Jelidenw kɔrɔ ka kibaruya mara, jelidenw kɔrɔ ka masakɛ bilasira, jelidenw kɔrɔ ka tiɲɛ fɔ masakɛ ye. An bɛ bi tile min na masakɛw ka jelikɔrɔsigi jeli ka sigi masakɛw kɔrɔ ka dɔgɔ nka fɛn min jɔyɔrɔ ka bon bi o ye kunnafoni di ye. Furancɛla fanga ɲɛmaa ka bɔli o bɔli a bɛ ji la fɛn dɔw sɛnɛ kan. Bamanciwale ni nigawale kɛbaa bɛ an fɛ yan waleya minnu na a dɔw ye an ka nafasɔrɔ siraw olu bɛ se ka tiɲɛ cogo min. Ka kuma fanba o bɛ tali kɛ kɛlɛ yɛrɛ la n'o ye ka marifa ta ka niw kariba ka wala cɛjugu ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma. Sabanan min ye Asimi ye a k'o ye kunnafoni di ye. Waati gɛlɛn selen ka an ka jamana sɔrɔ min ye an ka minisiri ye Alhamdu Ag Iliye ni ale ye farankan kɛ ka bɛɛ lajɛlen wele ko miirinaw ni hakilinaw ka kɛ kelen ye kunnafoni sanuman dili la. N hakili la k'a fɔ ɲɛmaa mana Mali kɔnɔ yan fɔlɔ min ye kunnafoni di bila bolo kɔfɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ n'i ka seko n'i ka dɔnko hali n'o y'a sɔrɔ bi kunnafonidilaw yɛrɛ fana b'a degun kelen kɔnɔna na k'a sababuya kɛ waati gɛlɛya in ye. Bi mun bɛ yen anw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ka fɛɛrɛ ka bon u ka sɔmi ka jan wa u ka labɛnw olu fana sabatilen don u bolo k'a sababuya kɛ kunnafonidi cakɛda min b'u bolo u bɛɛ lajɛlen da bɛ buru kelen na wa u ka wulicogo bɛɛ ye kelen ye. Nka fala ye kɔsa in na denkura de nana bɔ ngɔyɔ la n'o y'a sɔrɔ an bɛ Faransi taw fɔ n'o y'a sɔrɔ an bɛ nanzaralakaw taw fɔ n'o y'a sɔrɔ don o don an bolokɔni jasere jɔlen don maa wɛrɛw la zen ta bɔra an furu fɛ k'a sababuya kɛ maa caman ka jate la hali n'o y'a sɔrɔ Arabi Saoudite ale kunnafonidila min nana an fɛ yan ani mara min bɛ Arabi Saoudite olu ti kelen ye o kunnafonidila kelen nana yɛrɛ sɔrɔ anw fɛ yan bi a kuma cayalen don. Ibrahim Musafa ale ka kunnafonidi gafe yɛrɛ o ye Al Ada ye. Ada in ale kɔni nana histoire anw fɛ yan k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ i n'a fɔ maaw bɛ don yan cogo min na jamanaw olu tɛ siran ɲɛnabɔ baara hukumu kɔnɔna na. A guwanna an ka ɲɛmaaw la u ye yirulikajɔ kɛ sa ka sɛbɛn ci Arabi Saoudite jamana ma ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye a ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini. Nka k'a daminɛ kabini bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 san 2026 kunnafonidila ka dɔgɔ Faransikaw fɛ yen minnu ma t'u yɛrɛ cogo ka kuma di bamacijɛkulu ni wulikawale kɛbaaw ma Kidali marabolo kɔnɔna na. A tɔ nana kɛ sa kabi u b'u sigi yɔrɔ jan fɛ a dɔw yɛrɛ wulila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kelen bɛ yen n'o ye Wasim Nasiri ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ni bamacajɛkulu kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kibaruyaw b'a bolo u ka numéro b'a bolo u ka ɲɛmaaw a b'olu lakuma waati bɛɛ lajɛlen Akimi tɛ Akimi ye Jinim tɛ Jinim ye Katibari Masina tɛ Masina ye kɔsa in na yɛrɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko min ye Abu Obeiba Yusuf a ye o kuma ɲɔgɔn ɲa min ye Kufa ye a n'o kumana nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamanaw la jamana minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye yanni u k'u ka kibaruyadigɛ ka niw kisi yanni u ka kibaruyadigɛ ka se ka jamanadenw la faamuya olu yɛlɛma pewu k'u kɛ min ye bamacɔni juguwale kɛbaaw olu kɔkɔrɔma donni ye
Ibrahim Musa Futa a kuma cayara kosɛbɛ maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka kɛ cogo di munna nin kɛra ninnu sɔnna nin ma cogo di min ye Arabi Saoudite ye a sɛmɛ ko in na wa a sen t'a la wa kibaruya di kɔni sira fɛ maa caman bolo k'a fɔ ko kamalen a ye sira bila waleya mun filɛ nin n'a bɛ ka taga ɲɛsin Faransi kunnafonidilaw ma u kɔkɔrɔma donnen u ka jamana fɛ n'o tɛ AES jamanaw waati tɛmɛnen na Wasim Nasri olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin a ma kiiri ta na sira fɛ taama mɛnɛ sisimabɔ a yɛrɛ tilara ka kɔkɔrɔ don tuguni Faransi jamana kelen fɛ nin waleya minnu bɛ sen na ni kibaruya di minnu bɛ sen na ni fu bɛ fɛ ka siri u la fo ni AES jamanaw sera ka wuli k'u jɔ kosɛbɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye ni maa minnu bɛ nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin u ma u ka se fangabulon na u ka se kiiribulon na kiiribulon bɛ se k'a to u bɛ se ka nin baara in dabila walima a la kɔni bɛ se ka kɛ cogo min n'o tɛ maa minnu don n'u da ka di nin waleya in na u senkɔrɔma donnen don u ka jamanaw fɛ u mana fɛn o fɛn kɛ o bɛnnen don Faransi jamana ɲɛmaaw ma bi o bɛnnen don u ka jamana ɲɛmaaw ma anw fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ nin waati in na sa yaasa min ye an ka jamana fana bɛ se ka kisi cogo min sariya so minnu bɛ yen baarakɛ cogo minnu bɛ yen yɛlɛma minnu bɛ yen maa minnu bɛ se ka kuma nin ko in na ka se olu ma yaasa dɔ ka se ka bɔ ko in ale kɔlɔlɔ la cɛsiri ni timinandiya o fana kan ka fara boloda la yaasa ka se ka kunnafoni sanuman fana di kunnafonidi min fana bɛ k'an yɛrɛ fana fɛ yan o ka sigi bɔlɔ kelen kan o ka labɛn ka ɲɛ o fɔcogo ka dɔn o labɛncogo ka dɔn a ka bɔ min ka don min na min ka d'o ye o k'o fɔ a da la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nin kibaruya ninnu sanuyalen ninnu jɛlen wa u bɔra jamana yɔrɔ o fana bɛ maaw lafiya kosɛbɛ sabula n'i b'a fɛ ka maa kunnafoni ni m'i kɔlɔsi i b'a kunna siri. An bɛ taa lakanako sira fɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ kunungo mai kalo tile 19 Tɔnbukutu mara kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛcɛw ka munumunu salon n'u ka larawuli kɔnɔna la k'u taara ɲɛda mɔbili 5 ɲɔgɔn kan ni o ye pick-up ye a kun falen don Bamancɛ walijɔ kɛlɛtigilamaw la u mun kun bɛ ka munumunu salon kɛ u dogolen tun bɛ yɔrɔ dɔw la k'a ɲini k'u bɛ bingani walew ka o labɛn ko an ka cɛfini tabaw ye o viser ka u susu ka o bɛɛ lajɛlen daji walimasiri tabaw ka ɲɛmaa so ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko mɔbili 2 ɲɔgɔn mun kun falen don u ye o mɔbili susu ka a bɛɛ lajɛlen daji k'a kɛ bugurijɛ ye maa fɛn fɛn tun bɛ mɔbili ninnu kɔnɔ u ye u bɛɛ lajɛlen daji walimasiri tabaw ka ɲɛmaa so yɛrɛ k'a fɔ k'u ye nin baara in ni wulikajɔw kɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ani cɛsiri wa ko a bɛ cɛfini tabaw fo minnu ni olu ye u nin di n'u bɛ wulikajɔ la su ni tile yaasa ka se ka an ka jamana lakana malidenw n'u bololafɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na jamanakuntigi ka dɛmɛ o sira fɛ yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen ni olu ka degun ka bon kosɛbɛ ka u ɲɛji cɛ jango ni seli ɲɛkɔrɔla in na an ka jamanakuntigi laada don a bolo seli ɲɛkɔrɔlaw la a bɛ dɛmɛ ta k'a di maaw ma hakaja musow ni denbayaw minnu ni olu cɛw buruna kɛlɛdaga la o siratigɛ de la kunungo tarata mai kalo tile 19 kɛnɛ 2 kɔnɔ nin baara in kɛra Bamako ani Katikaw fɛ yen nɔ Bamako kɔnɔna la nɔ 34e régiment jeune militaire cour kɔnɔna la dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ni a ka kan n'o bɛ tali kɛ saga 500 malo saki 500 ani fo ka taa se tulubidɔn 500 k'o ta k'o di finitigilaka musow ma minnu ni olu bina kɛlɛdaga la waati kelen kɔnɔna la fɛnɛ Katikaw fɛ yen nɔ saga 300 o taara k'a di olu ma malo bɔrɔ 300 ani fo ka taa se tulu 300 o bɛ di maaw ma maa minnu ni a ka kan kɛnɛ mun n'a ɲɛmaa tun bɛ jamanakuntigi ka dɛmɛ ko ɲɛmaa bolo ni o ye Agib Danbele ye conseil spécial ani fo ka taa se finitigilakaw ka ɲɛmaaw œuvre sociale ɲɛmaaw ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ o nisɔndiyara maa minnu ni olu garizɛgɛ donna dɛmɛw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ u sewa kosɛbɛ a bɛ jigisigi d'u ma k'a fɔ maa bɛ se ka i nin di jamana ma bawo jamana bɛ n'a dɔn i ye nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ maa fɛn fɛn ni o bɛ to jamana ko la jamana ɲɛmaaw bɛ a dɔn u ye k'u hakili to u musow n'u ka denbayaw la jango waati gɛlɛnw o kɔnɔna la Kulukorokaw fɛ yen nɔ u ka kin min bɛ yen ni o ye plateau 1 ye o kin maaw ye fasodenɲumanya wale dɔ kɛ plateau 1 maaw ye musaka fara ɲɔgɔn kan 100 ani 400 ani 800 ka o ta ka o di finitigilakaw ma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin 100 ni 800 ko a bɛ don faso kanu o wulikajɔ de kɔnɔna la bawo ko jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni i se de don ko olu ka nin ŋana yɛrɛ ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka finitigilaka minnu ni u bɛ k'u nin di su ni tile ka jamana kuma bɔ yaasa ka se ka u se ko n'u damayɛrɛ kɛ cɛfini tabaw ye u ka baaraw la
kɛnɛ mun kan ni Kulukoro ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara service social bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko nin ye misali ɲuman ye bɛɛ kan ka mun misali ladege bawo ko a bɛ jamana bɛɛ ni keleya ka o sinsin sankaw fɛ yen nɔ u ka ɲɛma ni o ye marabolo ɲɛma ye ale ye hakilina dɔ ta ka sanga ni mɛkalo tile 18 ye ko k'a daminɛ sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 fo ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 6 ma o waati kɔnɔ la moto dɔw tɛ boli moto minnu ni olu tɛ boli o bɛ tali kɛ motoba ni a ɲɔngo ko lakanako fɛlɛw de kama o siratigɛ la mobili pick-up ani fo ka taa se mobili minnu bɛ yen nɔ ni sigana mobili dɔ don plaki tɛ minnu na vitiri fimew ko olu tɛ boli o kumaw kɔnɔna la mobili min bɛ se ka boli o de ye finitigilakaw ka mobili ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ani sɛbɛnfura jɔnjɔn bɛ maa minnu bolo urgence olu bɛ se ka boli o siratigɛ kelen fana la Menakakaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛma ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ ni kuma in na fo ka taa se don nataw la su waati dɔw bɛ yen nɔ ko moto sugu dɔw tɛ boli o moto minnu dɔw bɛ tali kɛ motoba minnu bɛ sanili Apsonic Audini ani fo ka taa se moto belebeleba wɛrɛ minnu ni a ɲɔngow pick-up ani mobili minnu ni olu vitre tɛntɛlen don ko a tɛ daga olu si ka boli Menaka marabolo kɔnɔna la o waatiw kɔnɔna la ko ka sanga ni fɛlɛn dabalen mun ni a bɛ ka taa finitigilakaw ka ɲɛmaw fɛ ani marabolo ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka lakanako ka sinsin ko ni o dabali dɔ ye finitigilaka minnu bɛ yen polisiw minnu bɛ yen olu de bɛna wulikajɔ kɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen ni olu ma ni sariya ninnu labato ka u ɲangi o ni ɲangili mun ka kan Kayikaw fɛ yen nɔ kalanden 600 ɲɔngo kalan bɛna kɛ olu de kun yaasa ka se k'u ka dɔnta kologiriya ka bɛn ni kimɛli labanw ye dɛfu ani bagi ɛrɛmɛ k'a fɔ bagi maa 300 dɛfu mɔgɔ 300 olu de bɛ na kalan daminɛ kalan mun ni u b'u ka dɔnta kologiriya ka u labɛn ka bagi ni dɛfu ka o waatiw maa kɔnɔ o ko in daminɛna ka sanga ni tɛnɛ mɛkalo tile 18 ye ɛrɛmɛ k'a fɔ ko coalition citoyenne de la société civile olu mun bɛ Kayikaw bara ni olu ka hakilina ye ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalandenw ka se ka u ka dɔntaw kologiriya k'u labɛn ka bɛn ni bagi ni dɛfu nataw ye Bafulabɛkaw fɛ yen nɔ olu ye hakilina dɔ bila sen kan fɛnɛ kalandenw na ka se ka kalandenw ka dɔntaw kawruya o daminɛna tɛnɛ mɛkalo tile 18 nin bɛna kɛ a tako 7nan de ye kimɛli ni o ye examen surmasuruyaw ye u bɛ kalandenw ka u wele ka kalan kɛ u kun ka u kologiriya k'u labɛn ka bɛn ni examenw ye ko kalanden minnu ni olu bɛna nin kɛ o de ye terminal kalandenw minnu bɛna bagi kɛ TLL TESCO TSS fo ka taa se science expérimentale ma olu de bɛna nin kalo kelen kɔnɔ ka dɔnta kawrali kɛnɛ in kɛ a kalan bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 17 ka taa se o waatiw ma ko kalandenw ka labɛn ka bɛn ni bagi kunbɛli o kumaw ye Joyilakaw fɛ yen nɔ ko sifinaka dɔ fure taara ye u ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye don min sigida ye ko u bala ka taa nin ma kofɔlen ka a fure ye maa mun n'a sisanga tun bɛ san 25 la ko in kɛra ka sanga ni mɛkalo tile 19 ye maa in ko ni a tɔgɔ bugunatigɛna k'a kɛ Alasani Mariko ye wa ko a kun furulen don den yɛrɛ bɛ a bolokɔrɔ a bɛ bɔ korokoro de commune rurale mun bɛ yen nɔ ni o ye Gwaradugu ye o commune maa don maa in ko a tun bɛ ka bɔ ka taa dugu wɛrɛ de la AMAP maaw ka kɔrɔfɔw la ka taa sangafo yɛrɛ de ci lase k'ale to sangafo ci de senfɛ u balila ka taa maa in ka a fure sɔrɔ yen ko in kɛlen mairie maaw ani ɲɛmaaw olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka taa ɲɛsin fure in ma k'a lajɛ wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna finitigilakaw fɛ fure in sata kɛra mun ye ani fo ka taa se fɛn jumɛn ye a kun ye bawo ko u taara fure sɔrɔ yen a tun bɛ moto mun kan o moto kura bilen bɛ a kɛrɛfɛ ani a ka telefɔniw ko olu fana bɛɛ lajɛlen tununa maa mun ye baara in kɛ a bɛna fɔ a y'u bɛɛ cɛ ka taa n'a ye a ka moto ni a ka telefɔni ni a maramafɛnw tɔw ko o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se k'a lajɛ nin ko in jubaju bara mun na maa mun ye nin ko in kɛ a tigi ka se ka bugunatigɛ kɛ an tɛ fan fɛ yan'an ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.
Nigeria jamana fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye dadigi kɛ kosɛbɛ Bamanca waleɲuman kɛlɛtigilamaw la maa mun bɛ yen nɔ n'u b'u wele ko État islamique fintigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ka kɔrɔfɔw la y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ mun ni u y'a kɛ Lac Tchad kɔnɔna la a kɛra jaabi ɲuman ye bawo u ye Bamanca waleɲuman kɛlɛtigilama ninnu u camanba de ka u daji. Nigeria kɔnɔna la u ka minisiri dɔ bɛ yen nɔ ko minisiri in de ni kiiri binna a kan ko a nɔ yera jamana ka nafolo dunni na minisiri in kun bɛ kuranko o de kunna ni o ye Sale Mamani ye kiiritigilamaw kun ye jalaki bi a kan maa in ni a sisanga bɛ san 75 la a kun lasagola k'a fɔ ko a ka kɛ kaso la ka t'i jɔ a ka yuruguyurugu dunkojuguya kunkɔrɔ nka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ yuruguyurugu dunkojuguya baaraw la Nigeria jamana kɔnɔ y'a k'a fɔ ko nin minisiri kofɔlen in u balila k'a ye a ye fiɲɛ duru a bolila cogo min na maa ma se ka o dɔn ka sanga ni kununko tarata sɔgɔmada joona ye ka maa in to jalaki bɛɛ binnen a kan ka taa kaso la ko a balila ka tun ka fiɲɛ duru o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ ka larawuli kɛ k'a lajɛ maa in bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na yaasa a ye nafolo min dun k'a ka t'i jɔ o kunkɔrɔ. Togo jamana ɲɛmaaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ŋununukan dɔw tɛmɛna bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ŋununukan mun bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko wara dɔ donna Togo fo faaba kɔnɔna la Lomé ko a ko kun kɛmɛ ka maaw kamanagan bawo u kun ye ŋununukan in tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ o siratigɛ la jamana ɲɛmaaw bɔra ka cikan fɔ ka jamana kɔnɔdenw hakaja faaba sigibagadenw ka u hakili sigi ka yɛrɛ k'a fɔ o kɔrɔfɔ ninnu nkalon don warama don Lomé faaba kɔnɔna la wa ko maaw ka jigisi sɔrɔ k'a fɔ ko nin ko ninnu ye maaw hakili wasuwasubaw ani minnu bɛ fɛ ka visibilité ɲini réseau sanfɛ olu ka kunnafoni cɛjuguw don. Maroku jamana kɔnɔna la Faransikaw ka kɔkancɛw minisiri ni o ye Jean-Noël Barrot ye ale ye taama kɛ ka na Maroku jamana kɔnɔ a ka taama kɔnɔna la ko a bɛ don Maroku ni Faransi jamana ka boloɲɔgɔnma la bawo ko Faransi kanfɔ jamanaw an bɛ waati min na ko bi ni gɛlɛya caman bɛ a dɔw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ hakaja AES jamanaw ko Faransi bɛ k'a ɲini ka gɛrɛ arabu jamanaw minnu bɛ Faransi kan fɔ yaasa u tun bɛ influence ani u ka jɔyɔrɔ kun b'u bolo farafinna Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ ko nin taama in jateminɛkɛlaw ka fɔ la a kun bɛ don o de kɔnɔ la yaasa u ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ka se k'a ɲini jɛɲɔgɔnyaw ka u kologiriya ka segin ka na o ni Faransi kan fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bolivie jamana kɔnɔna la nisɔngoya yɛrɛlaw olu bɔra ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ni o ye Rodrigo Paz ye Amérique jamana ɲɛmaa dɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ɲɛ bɛ maaw ka bɔli in na n'a fɔ u tun bɛ fɛ ka kafojaso de labɛn ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o tɛ Amérique yɛrɛ k'a fɔ olu b'u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin Bolivie ma bawo ko jamana ɲɛmaa min bɛ yen Rodrigo Paz maaw bɛ ka wuli a nɔfɛ wulikan minnu bɛ k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka na yɛlɛma don jamana maracogo la ko maaw ka wulikan olu ka fɛla la u tɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ de fɛ walima a bɛ ka taa ni sariya mun ye o sariya de tɛ ka taa maa dɔw fan fɛ n'u bɛ fɛ ka maaw funteni ka kɛ nin ɲɛmaa in kan ni ka wulikajɔw boloda o siratigɛ la Amérique yɛrɛ k'a fɔ olu ka kɔkɔrɔmadonni bɛ Bolivie jamana ɲɛmaa Rodrigo Paz ye. An ka wula in na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kunnafoli Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.